samia sho kwenyere sho bebe ga fule abarkala koy nanya tai ana anda yiri me soro dondon dini nyere ko ne makale buga na bi imaro dinya ina samia same ga na mi fanga to na anga sho be na fale mina ku botoma fana be gana sanogo dun dimine no botoma koro togo mina ndi ala ki bonyina taina barikale ni nana ni manye duguba kono tako na brusi kono take yam sanogo dimine ni koro togo mina ni ba kalama sho fion bebe ga wuli koy barikale na fara ne den tato ne kangaru sugu be dayane amma muko shiga kuma lame sanogo yere kuma la jeliba ya tafo beri kuma na melekefe atara ka nyena taigana sanogo dun diminenu ni koro togo muna ati boy abe bada bikama be ni te foi fo so bebe ka wuli sabar kala na samye antlema Batoma foro kono yani wakati na mino bemi bi mino bla sono ifa bi faga o mamuna jeliba kana suna ifa be faga bi ifa 10,000 lenu ha afle ya fe ni ifa yimna bi daki kante inya ba birile na mani makojugu ke ma ko jugu ke o ma eta kun kera mu mani makojugu ke koyi ni tatola ni ministre de gonni bena kutuma ministre de gonni wa wole ma ministre de gonni ali do kumene ko chuchu la ni ba fo cheni ma ka bone ko ne na barale ato kuma me patron ne ci san kan ta jimire fere la ne na le denga ta nyon fe ayan ko me fere tra fo so ko ne chobe barula eta hune ma ta ke bara ini ya mun tare joke be kuma ministry do goni fe batoma ibaro ministry do ko jamana ministry do goni do ne jamana doyen do goni do tara wari nyini na be ta ke mana ko ministry do goni ifa ba ke president do goni ka dima ifa dimne ni ko to gomna batoma tara ke ka ta wari nyini na kana anbo nogola ne tara ka ta ke ko ministry do goni abi bolo ala mani bin ke to de jeliba kana suno ne ba ifa bi da kante ge bi ne ka foi tara nte kuma yere ibotoma imoro ya an lebu ira jena jonga ta jeliba wele ne ka furu ko kuma be sena be ta ko ministry dogoni re bore ka soro abe ka fa kebe na di chema sigile me a ko ministry dogoni itare mata imana ni wari imana ni konyo mine katiga mino fili na siri ni o doni kele ni itara no sigile itara o chinwo bla sokono ne ba do ko ni fayi mine bi ali ka taso ne ti bo abolo ne konte ala mo shitia ala mamin nge to di sa ni amen nge to di wa ifa bribe plan ni fayi mine kamen nge to di abi daki kante Batoma ban clay ne ga foro kono ya nkono ma bota boli sano sano ni ma bonye kika bonye muso jugu fure kungori dina tina nga du dambe bwana sano ala masa sano we dilla sala kama sano ne fe me balande nda sano ala masa sano sabali batoma tina nga du dambe bwana sabali ne terega mu fone batoma tara mu dane ga dugu ba ko jotala sano sabali sa da dole ga furu ba da ala inyana ta fra sano sabali sa sano sabali sa me nga shola me asro ala andin kele afa fana to yo ni ala fiate ijone ga wuli ga buli ga ta jiliba no fe jiliba sanogo no de fango ere ni manifi umbe je ere ba dato la suno manifi ya dati to ela de no de fo kabini lawale ngoni e wara de be bo akono sanogo ere mana min daminesa ko ore tibla no de fango ni e wara bi bo akono ere ladu tigi daga tigi horeya abela jelen bene no ere la ni fa me Batoma aradu ifa dua amata abi forola na me ngo sanu ko dale me so ko da sanu abaka sofre ne la woni ma pusige jo anefo mula ni ma pusige jo sa ni be ne recover dugu ngono sanu ko timma
laula wala quwwata illa billah. Jeliba Sanogo ere diga chero na ya wuli atabla Jeliba nyama ala kama Jeliba mugara tumunika ala ma dia dongodo balawo ba awve ya Jeliba Sanogo wulle no ka jo Sanogo wulle amoni here du ko nana wa Jeliba nyama Jeliba man bi ere bisaka ko ere yo ko balawo bi kaso e varia kainga adama teme mai ha Jeliba awo abe Sanogo tainga angata aho ko ba teme mungere betoma nana ka ni kana ka tasa deu meni kede dugu ko Sanogo ati harama desi ni flash ka dala kam ne ni kana sa na bai na ne kofe na kofe ni Sanogo be e bugo ke aban bela jelen bugo Sanogo mele ni damle ko ti dabla o here wa zam isi monna ne ma fa soso ne den soso wallahi den so wala bato son belwa sa bato ala du jeli kele ana jeli kele Sanogo bala ko ni mi jilba wuli Sanogo ko ni mi Jeliba ifo Jeliba an bolo fila ba ko ye ya fama Jeliba ngoti tafa deta mo dugo wala meleke deta Jeliba ala kama kono fo Sanogo flade je kuma te ne mambi fo enyana il faut ça na finyere ni dem zenu me nyona afle ifle ye Jeliba bana Jeliba il faut ça Jeliba il faut Poro jelare wallahi ne bo mo ko tante frage roti jilba il faut ça bomo ko ere Jeliba e ba do na finye mo dusu ni abla hakli nye be cheninge na gana ako dugo no anjelu de be tugu ako wala sa ko me se ka teme to komna jilba dusu re bora e dusu mana boto ko ne re finya na o Sanogo kana dusu bla hakli nye ne dusu bla hakli nye do be cheninge jilba meleke nte nga kuma me ate ka kuma me na kalfa ne Jeliba la dum jilba ni ame ko duyi Sanogo ne fam comme ko beta e de ne Jeliba ka kuma la meble ne ne symbole e Jeliba ko bela jilba na me bay Jeliba kanu ke dusu re bora mo be se ka den wolo ko ti la meto ko di jilba mbato ma mena nga du da me bo ala jilba ne mbato ma blata duguba kono barala samia laba mo mena ka konyo ke jilba mbato ma ngata ke kuntango duguba kono ne terika ko ngole ko fon o ri ka do te se ka be mare Sanogo ne a fe nyana ko demi domina ne nana yire kora ata don folo Bamako ne ma fe nyana ngi kuma nga blakata kasoronte wa eni ne o de fi eni ne bima anja ko e fa ola fa onne fa abela jelen jera oh no asoro ko e che Sanogo maka ko fo de kene ko iba to ni nana sabula iba kuma fo en sabula bila jete oh na fora ko o ko kelensa ko fendra boro oh yala ko gra molo bo bara ba sare ama ko mi am tan jami jilba no me delega ya fanima nga ne ko ni ya farasa jatigi ni jelije jote me afon botomay kaka taro nyini nga dubla ne daga dala Sanogo ne akila ye ya fa dille fa ko nga ne Jeliba fene de ti ya fa tange ma ya fa dem so gelen ma ko sabula dem se na de asoro fili di asoro jilba fili di asoro ye nga jelle koy me mbatoma mun kana atese ka bongono ne ko de e noro ku mbatoma ko na yala ala jole ne do kala idan kuma da blaka mbatoma na jo oh ne ta do ne be fe ka do ni mi kumi yala bo yan fe o wala jilba oh ne re batoma blaka tan terige fi Bamako kaka ta barake ne ma fe ngo batoma chalaka o ci blaka na ya fo nyo duna fororo samia ba wakati batoma ko mena ke batoma ne ka ta ke ka nyete teme chema ngam Bamako ayamalu de nga nyo de fi demzeni mana do koro dron o ya chene wa o ya nyene nga hakli di asoro demzena di asoro ikana na duzubla hakli nyeno fi nyana sa Jeliba e kama nya fara batoma me chibe mbolo go fi ngata nya fedo aywa Jeliba nam ibi senatelia nam
I bɛ taa fɔ Batɔma cɛlakaw ye. Naamu. O ye n ka baara ye. Ko n sanogo tɛ samiya laban fɛ bilen. Naamu. Ko kana Batɔma ka kɔɲɔ kɛ ka taa ni Batɔma ye joona. N'a ma ɲɛ ko kɛra tan kɔni ne de y'a f'i ɲɛna n ko kalo kura ma ɲi wa kalo kura kɔfɛ ma ɲi. Jeliba hali tɛnɛ natɔla in n sanogo pɛrɛnnen don. Sanogo n'o de f'i ɲɛna n ko maanifinya da tɛ to e la wa hɔrɔnya da tɛ to e la hɔrɔn n'o de fɔ ni hɔrɔn y'i miiri ka ban kɔni foyi tɛna hakili la ɲuman kɔ nka ni ɲinɛ n'i ka hɔrɔnya n'i ka danbeya in de kɔnɔ i ka hɔrɔnya n'i ka danbe in de kɔ o de y'a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛni sabula e fa m'a tiɲɛ o fa o ma danbe tiɲɛ e ni ne fɛnɛ danbe in tiɲɛni tɛna bɔ an buruju si la n'Ala subahana wa taala sɔnna ma wa n bɛ boli k'an sen fa biribiri ka taga korosinakaw fɛ yen ka taa cɛlakaw fɛ yen ka taa ci f'u ɲɛna sabula ne jeliba ne bɛ Sanogo ka bila la ni Sanogo sara yɔrɔ min na ne bɛ toli yen. Jeliba an ka taa yiri kɔrɔ n bɛ ka sira worosɔngɔ d'i ma. Sira n filɛ nin n ko in han a ma ɲi kosɛbɛ o a ma ɲi kosɛbɛ han n y'a f'i ye kana dusu bila hakili ɲɛ an ka taa so fɔlɔ rɔ. Sɔ yɛrɛ bɛ ka ɲa dɛ Jeliba. Ɲinan samiya tagabolo ka ɲi koyi a ka ɲi a ka ɲi. Non, yan yɛrɛ bɛɛ ye kungo kɔnɔna de. Non, nin yɔrɔ in ka jan dɛ. Non, c'est très loin. Puis je vois personne. Hein? Mɔgɔ si tɛ nin yɔrɔ ninnu na. Non. Kungo kɔnɔna tantôt mɔgɔw bɛ na sigi nin yɔrɔ ninnu na. Là, c'est terrible. Ah! On dirait que yan du kɔnɔna yɛrɛ yan de bɛ sɔn kɛ quoi. Bamakɔ kun ka di sa fɛn min ne nacogo ma ɲɛ wa ne ni jeune min yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a nisɔn ka di mɔgɔ ɲɛnama ba ne tun bɛ minnu ka yɔrɔ la olu ma faamuya de ne fa terikɛ ninnu olu ye cɛnin kɛ mɔgɔ jugu ka sɔrɔ cɛnin tɛ mɔgɔ jugu cɛnin ye mɔgɔ ɲuman ba ne yɛrɛ y'a ye cɛnin ɲɛ kan ne ko ko ka d'a ye sa ne dun cɛ dun bɛ ne bolo yen o bɛ ɲɛnabɔ ni Ala bɛɛ sɔnna. Je crois que c'est Batɔma. Eh, Batɔma! Batɔma! Aïe, tu gagnes ni tu gagnes du bien. Aw tɛ nin kɛ yan. Ayi, an tɛ nin ko sugu ninnu kɛ. I tɛ se. E dun nana dɛ, e na cogo di de? Walayi.
Moi, non, je suis très fatigué. Ni a fait ne kega France ko da diga de buna kai ni to Ouais, nana mobile tiena. Mobile poussé, mobile maçon, mécanicien, il y a aucun mécanicien. Donc, nous obligés là de marcher, mon fond ngana ya no kai quoi. et c'est que police Non, ne botama ne dron o ali ne masigo bena boka. OK. Na sagi be sanfɛ. Na mina sagi. Awo. Aise ka boni no dum na ba dina kana fu mobili chena ko ni ta mana de ne mani no kona soro chen wono ko yi kara ma dinga mu wasu da fok la na nyina nga dubla tu ni ne sura yi nya yoro do to ko mina nyi nga o fene na ai nya yoro do to ko ai refla na ka je itela kana Non, c'est très loin. Nga mobile tiena ora mi ani ya ka jan trop. No. Ne be nyi no. E anga du yoro do ko kan ne. Fuka ni ju anga ko dale. Non, j'ai ça nya mo de ngininga ani téléphone réseau be rom na nya e ka du to sebe. Nya ka du to sebe donc nya kilométrage ou don là ani nya mo ngininga ka se fo yan quoi. Wallahi. No ne be nyi ga ene na mu kele ya sa. Na mu kele non il n'y en a fini mine ibaro kanto yeno mbeto kata boila mbiye circulation na maintenant ntigi circulation na nye petini ni ngani me beta frère la nyongo akoko ko isekena kana village la donc on a c'est pour cela que ne fana na ku ibla kana village la donc pour maintenant ne moi la timbe faire là e man ne petit mbe nyongo faire o e bi job man faire oui atra fo ne tantinya na ko ne ni chobe bro la kala ba o de faire que ne gese ba bueta to kana donc o hakila kibiga kuma che woro fe ko ne be kamene tigani fon non ça c'est pas ma famille ka soro e mo man ba wande bete nga mo wala sa non ça c'est rien il fana ye mo nyana mai ne ye dron vraiment il ka ko jarane ne ado vraiment e mo mi i maralendo i etikilendo i be parents na me i be mo la me ni mo ko mani fe mo la me vraiment ça m'a touché quoi wallahi mo fongana il a je i nyana fi bena trop na yere sona ne ba fo kai kanga so yere de kai furu dai sona kane fu ne fa du mo wo kuma me sigida ina fo jiliba fo ni nya yire jiliba la ne jiliba ka yoro yira ibla jiliba fe ibe ka be ne fo jiliba non fa non ça c'est pas un problème ba c'est ga me wori dama ma c'est ga ni fa to so la wori ni fa to so la parce que abine fa ko ne kan adi dore mafura ni da to tigi fere sale fa kati ira jili bala sa ni jili ba mana kuma sa abina on fa parce que mo ko si ok man le medu bi ngono donc on va faire qu'il dit mais retour fait là c'est pas bon les mariages forcés c'est pas bon c'est interdit ça me jili ba ka soro yila ibita jili ba fe la bena on fait ce que les femmes c'est son griot et là de tout message au jilbari ouais OK il y a pas de reflet ouais il était dem tuna yorle ngi subay aka fure jilbari fa na ka filifima après le fait il me bay ori jilbari ya me OK ibita ne ta so parce que ne go kuma menaire kaizama donc ikuna na munida ikuna na sigidro na fieta dro OK il y a pas de problème meta jilba voir OK ama yeko fe kame OK il y a pas de problème ika shigita yo anga nyoro na nga ka misra yekile ne bita so ebitila fra bueno ici là c'est pas bon
Hey, derrière. C'est les griots. Hey, Jeliba, c'est les doigts, Jeliba. Kabo i ka yɔrɔ la ka na n dɔgɔ an ka yɔrɔ la o fana kuma fasugu jumɛn Bon, Ngo Jeliba, c'est toi? jeliba ne ye jeliba ye kɛ ye i t'i kɛcogo dɔn b'i ku tigɛ han Ah non, c'est bon. n'i hakili ma sigi i b'i hakili sigi han Non, b'i ku tigɛ b'i ku tigɛ Yafama. e bɛ se ka bɔ i ka yɔrɔ dɔ ka na ne dɔgɔ an ka yɔrɔ dɔ cogo di taa ka bɔ yan Bon, ne kun nana i fo de quoi. Kun nana i i ka foli a diyara ye ne m'e laminɛ ka ban mun wɛrɛ bɛ yen Bon, i b'a dɔn jeliw kɔni jeliw ye jeliw de ye han jeliw kɔni an bɛ jeliw bila an ka ci la ka i bɛ se ka nin minɛ k'o don woro la quoi jeliba ka dimina don woro la e tɛ ne dɔn ne bɛ dɔn ne tɛ dɔn ne bɛ ka wari minɛ k'o don woro la o la i nakun fɔ n denkɛ i nakun yɛrɛ cogo Bon, ne ni Batoma ɲɔgɔn ye a ko e de y'a fakɛ jeliba ye Batoma o Batoma jɔn Sanogo ka Batoma kɔni tɛ Waye a fa tɔgɔ Sanogo Sanogo ka Batoma Oui. hi denkɛ depuis ne ye e kunkolo ye dɛ ne y'a dɔn k'e si man ca kɔni e bɛ Sanogo dɔn ni maa min murutila a tɛ se ka lajɔ a kelen ko misi njurunta e de bɛ cucucu la o denmuso nɔfɛ taa ka bɔ yan dɛ taa ka bɔ yan denkɛ bɛ tiɲɛ dɔn dɛ e k'i nakun yɛrɛ fɔ ne ɲɛna tan dɛ i nakun yɛrɛ i mago min bɛ Batoma na dɛ e k'o fɔ ne ɲɛna Bon, ne nana bon Batoma ko n kana kuma e de fɛ parce que a fa tɛ mɔgɔ si ka kuma mɛn ni e tɛ quoi o kɔni Sanogo hali dugu in jinɛw Sanogo t'u ka kuma mɛn dugutigi min yɛrɛ ye dugu laada ni fɛnw bɛɛ la tilenba ye dɛ a t'o mɛn a bɛ ne dɔrɔn de ka kuma mɛn Ah, là c'est bien. Ça c'est bien. i tɛ kuma n'i da ye ça c'est bien o ye jumɛn En gros, o kɔni o ka ɲi quoi. N'a bɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen, n'a bɛ mɔgɔ min ka kuma mɛn o ka ɲi quoi. Batoma ye min f'i ye tuguni Ayi bon, i b'a dɔn ne nana ne ni Batoma kun bɛ ɲɔgɔn dɔn village kɔnɔ. n terikɛ an ka taa an sigi ga kɔrɔ an ka nin fɛn Ok. i yɛrɛ i bɔra fa jumɛn ka na dɛ Ne nana ka bɔ Bamakɔ. Bamakɔ Awɔ. Bamakɔ kelen kelen Ouais. N ka mobili tiɲɛna fo village in na yan fɛ. Kɔdaro yan fɛ Awɔ. yen tɛ sɔn mobili tɛ se ka don an ka dugu in kɔnɔ yan koyi tant que samiya ma ban ayi sinon an fana ye dɔɔnin kɛ Bankɔ dɛ an ye dɔɔnin kɛ Bankɔ Merci. Jimi n yɛrɛ sɛgɛnnen don n bɛ dɔɔnin min Bankɔkaw Basi foyi tɛ. hɛrɛ bɛɛ Basi foyi tɛ. a ka dugu in ka gɛlɛn dɛ Bamakɔ. an ta san a bɔra an da kama bɛn an segin ka na ne ni Sanogo kelen kelen ayiwa dɔ di min k'i lamɛn Bon, basi tɛ. ala kana kɛ basi ye Voilà. Komi aw ye jeliw ye. ayiwa Problème fɛn o fɛn mana kɛ dugu kɔnɔ fo se ka kɛ jeliw de ma. Donc komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min Sanogo a denmusonin kun taara duguba kɔnɔ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min an ka yɔrɔ la. Donc ne y'a ye don fɔlɔ min ne yɛrɛ de kɛra sababu ye ka taa bila a terikɛ fɛ. Donc o kɔfɛ ne n'a ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye circulation na. Donc ne y'a ye a ka ko diyara n ye quoi. Donc o kɔfɛ ne nana n bɛ ka ɲini n tɛ ka ye n bɛ yala circulation ta ye n y'a ɲininkali kɛ sokɔnɔmɔgɔ dɔ la n'o y'u ka petini dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ u y'a bila ka na village la. Donc vraiment ne fana ko n bɛna fo village la yan ka se f'a sun kɔrɔ vraiment ni ne kɔni y'a sɔrɔ ka kɛ n furumuso ye a bɛ diya ne ye kosɛbɛ parce que ne y'a ye mɔgɔ min don a maralen don a bɛ mɔgɔ lamɛn a bɛ mɔgɔ bonya i mana bila min na a b'o kɛ. Donc vraiment k'a fɔ ko muso koya de bɛ na wari bɛ n kun Bamakɔ a mana n diya muso o muso n bɛ se k'o ta mais
ne y'a jateminɛ k'a fɔ furu yɛrɛ man ka kɛ kunfɛ quoi donc f'i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min i di kelen don a bɛ mɔgɔw lamɛn c'est à dire o furu de ka ɲi a ka hali n'aw tiɲɛna ɲɔgɔn ye jeliba a ka ca ala fɛ n'a b'i lamɛn ka ban n'i kumana aw bɛ ɲɔgɔn faamuya quoi o de ye nakun ye aw ka dugu kɔnɔ jeliba. Yala an k'a daminɛ i tɔgɔ fɔlɔ i tɔgɔ. Ne tɔgɔ Mahamadu mais u bɛ n wele ko Kayizɛn. Kayizɛn o fana tɔgɔ sugu jumɛn Kayizɛn. Bon jeune tɔgɔ de don u b'an wele i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn wele carré kɔnɔ ten de parce que a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɔra Kayi olu de wele ko Kayizɛn. Kayikaw. Kayikaw. Kayizɛn. O a français fɔcogo de ye nin ye ko Kayizɛn. Voilà. Ayiwa i nakun fɔ i bisimila tintima sabula n'i ko jeli i ko dilanni n'i ko jeli i ko kalali n'i ko jeli i ko ka maaw cɛ dilan ka kabila bɔw cɛ dilan an wolola an faw wolola k'u faw sɔrɔ sira de kan anw yɛrɛ wolola ka an faw sɔrɔ o sira kelen kan wa a ka d'anw fana ye an denw fana ka wolo ka an to o sira kelen kan i ko i ni Batoma ye ɲɔgɔn dɔn ne ka faamuya bɛɛ lajɛlen na a bɛ n'a fɔ fɛn de bɛ e kɔnɔ ka ɲɛsin Batoma ma. Voilà. U y'a fɔ n ɲɛna wagati tɛmɛnen ko Batoma a bolila ka bɔ u y'a bila ka bɔ Bamakɔ ka na yan ko sabula ka a kɛra kuntanko dɔɔni fɛnw nka ne y'a faamu a bɛ n'a fɔ depuis Batoma taara ani e de ye ɲɔgɔn dɔn e de bɛ to ka taa nɔfɛ. Ayi bon ɲɔgɔn dɔn bon an bɛ ɲɔgɔn dɔn i n'a fɔ n kɛra sababu ye ka na bila du kɔnɔ ani an bɛ ɲɔgɔn i n'a fɔ a taatɔla feere la ne n'a bɛ ɲɔgɔn n bɛ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn sinon n'o tɛ an ma ɲɔgɔn dɔn wɛrɛ kɛ o kɔfɛ. Mais aw sigira ka kuma o aw ma sigi ka kuma wa. Bon n delila ka ala jɔ siɲɛ kelen an ye fila fɔ a bɛ min fɛ o nana an jɔlen sɔrɔ a n'o taara. Ayiwa est-ce que e yɛrɛ ni Batoma yɛrɛ bɛnna kan wa. Bon an ka makumaba kɛ ka se o niveau ma. N terikɛ ne hakili la diɲɛ bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɔlɔ de kow kun ka gɛlɛn nka sisan maa hali an fɛ yan tintinba yan n'i ko i bɛ maa fɛ f'a ka sɔrɔ olu yɛrɛ damaw de ka a ka b'u da k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn fɛ furu tɛ kɛ kunfɛ bilen dɛ e t'a dɔn Batoma t'e fɛ wa e t'a dɔn a bɛ fɛ wa e ma kɛ ala ye ko dɔn e kɔni nana ko i bɛ furu nka baasi t'a la n'i sera ne ma Sanogo ka ko o to ne ma o ka nɔgɔn i y'a faamu o ka nɔgɔn n bɛ se a ma n b'a fɔ a ɲɛna cogo min na n yɛrɛ b'o dɔn nka nin ko in bɛɛ lajɛlen dɛ n t'a dɔn n bɛna don ni ye Sanogo kan cogo min na nka an b'a kɛ i n'a fɔ dunan sabula i nana dunnaya la n bɛ t'i d'a ma i yɛrɛ ka ko caman dɔn aw ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka a tɛna bɔ a kalama cogo si la k'a fɔ ko e bɛ Batoma nɔfɛ i y'a faamu sabula o bɛ kɛ cogo di parce que ne nana Batoma de nɔfɛ ni ne taara comme dunan ma d'a la ne a bɛ na sisan ni e taara o sira in kan sisan komi i ye dunan ye i tagalen kɔfɛ Bamakɔ ne n'ale de bɛ kuma n'a ko k'a ma deli k'i ye n bɛ i tɔgɔya f'a ɲɛna sabula Batoma fa ka teli dɛ Batoma fa ko f'a k'a di dɔ de ma o fila an kɔrɔ a man jan an yɛrɛ ko hali ni tɛnɛ nantan ka d'a ye ko ne ka s'u ma ne yɛrɛ kun bɛna tila nin na dɔrɔn ne kun bɛ to k'o ci de la. Bon jeliba komi Batoma ko ne ma ko ni ne sera e ma e bɛ don ne jigi kɔrɔ donc vraiment ne jigi ye e de ye dugu in kɔnɔ yan parce que fa tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka kuma ma ni ale tɛ vraiment ni ne fana ma Batoma sɔrɔ k'a kɛ muso ye ne bɛ sa cɛ ka na la o ka fisa n ka muso wɛrɛ furu quoi a yɛrɛ kɔni ne b'i deli yɛrɛ i ka ne dɛmɛ nin ko in na vraiment a bɛ diya n ye trop quoi. Batoma bɛ sɔrɔ nka filɛ ka min f'i ye i bɛ nin minɛ i bɛ nin don woro la. a barika siɲɛ 17 n ko furu tɛ fo dulokiba ye ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ koyi jan ko maa min ma deli ka furu kɛ Sanogo ko fɔ a ka Batoma di cɛ in ma Batoma yɛrɛ ko a tɛ cɛ in fɛ
ne y'a yira Sanogo la k'a fɔ jagoya furu tɛ furu ye nka komi a ko bɛ tan sa ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn e t'a kɛ a tɔ tora ne tɛ n tɛ ni baraji ni bonyana ma kosɛbɛ n bɛ nin dɔ woro la non nin tɛ foyi ye i bɛ jeliba ka sɛgi ta n'a ɲɛnabɔra jeliba non i bɛ fɛn caman sɔrɔ vraiment parce que a ka di ne ye kosɛbɛ i yɛrɛ bɛ mun baara la Bamakɔ yan dɛ bon ne bɛ entreprise de dayɛlɛ ne yɛrɛ bɛ direction de kɔnɔna na ne yɛrɛ ye directeur n denkɛ k'i ka français ninnu bɔrɔ bon n ka baarakɛyɔrɔ la ne ye ɲɛmaa ye baarakɛyɔrɔ la quoi ne ye ɲɛmaa ye an bɛ sojɔw kɛ an bɛ sira dilanw kɛ an bɛ fɛn caman kɛ baro ne yɛrɛ na so kelen sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ ni Ala sɔnna ma sabula ne denkɛ ale bɛ kɔfɛ ale ma na fɔlɔ nka a ma ja i y'a faamu y a pas de problème i ka segin ta an ka taa Sanogo fɛ ok an ka taa i k'i sɛgɛn lafiya comme ordinateur de n ko n b'a minɛ cogo dɔ sa ni n ye nin dɔn ngɔnkɔrɔ san ko Sanogo fɛ yen an ka taa y a pas de problème